kuna vonjiga vo min fo kanendo ola ko wala bamanankanke sebena chugumi ananya ye chugumi ega se go famia ke ti sigi worola ko sobega wati kele yoro kele radio Royal FM ibala meka ali tuiga duguta kare kono ina fo kabaya bari jagiti benga badara saja fe Laurent Kulbale odo kafane Mamada Traoré ka dane damaka katebe dado la kati jo dado le dani tote fiyo itu nyini todo idati no fetodo ne amambulo karaka do balango no karikele mbeda ye doro kana hine na nyini galla ayi sabu fa El Hadji Bakari yara tulo kare bo suguledo kosobe bismillah benga na wo mun ciden ko kuma de bende projet de constitution ko la awo 2 points des émissaires à la rencontre des shérifs aha oya nanzaraka wala bamananga nanga mfabo benga wala aha jamana joche sharia kuro ko ina alibi yura kuma chara kosobe dongo danda ba kuma la awo ko cido ne blara kata haidara la kawfi aha katu kuma nyoya est-ce que wala gouvernement niveau o de les pays teneni tarata temene awo wala dogo kun bane temene de damene awo cido de sira flata franci ani nyoro di sahel est-ce que kata kuma shirifula kawfe kata bataki do bolo bataki mi no de jamana jose sharia yi ka domba ngana obla kata kono ko kungu na nyenye ka befuyi wala sa nu bise ku ka sindu yoro soro ala ku deme no fanga france fanga yi abise ka dangane maya chu ko sobe tenen sogoma au conseil islamique anga islamo ka tom bilibili o ma kumba do ni notaire do fene notaire critique la mo ka bulu fara do ya fam no be du fere ni fonga sebembe blamun na ou bien se ku bla o bi ga lo se woru kani o notaire do de ay ba to do maître Ndiaye ale aga duguta fo français aywa naam ataku kunye munye français kata jamana joche seria kurai agafe dafali ko segul lempo ni papier kele moral e kumbi bla forwa boluka kato di jone ma franci Shérif Ousmane Madane Haidara bele apme français anya megana la kani mado aywa ulaga kata nyefo shirifuke no e bangoni shirifuke bara ngera chugodi jekulu jumewo ya barake mumba kono akoro e muyi unana be jabi jumenga ko ka kunche baro bani ka do joni mulu nere dinge asimulura jagi kuita sobe o sebe fajiri ba ko hakilina digina maître Ndiaye ale retu au conseil ka e chide de jekulu ngono muni sharia sebe inda are ba ko ayaye kuni tamasrai kata Asset Shérif Ousmane Madane Haidara sorofo franci o bala to akana kata sorofoi Asset Shérif Ousmane Madane Haidara ko dinenye ma mindo akango ngabo mali kono de ali mali koka ko Haidara ko tetulonge jebe ale de anga islamo ko tomba fene nyema président du haut conseil islamique o bole ko fe Asset Shérif Ousmane Madane Haidara ale de islameton belebele min ban fe ani jien lamini konna la lo de Ansardine International olu nyejoro du o du islame jekulu badi ma million chama men wala ambola ci den kulu fangele tare yira soromi an yere ka du chama jela eske nyoro bele buye fe buye bele buye Cheikhna Abala Abahula buye old Cheikhna Abala Abahula la ilaha illallah ntomadu ko ima galoti ay bengenti galoti ko ne fado famna amiga chokoroba fu kabine ne klevina ni nga chokoroba enta kandama la yade abole do bene be sura ka min fo fu kele ndoro ne ba abame baba wantala ya alwasad تجانا وسكينة شعف الجميل ويهيدر هم بروني نسرع كم بودي نشكنا ملا يرتب ما بينك سرعة كم أي ما تهمه ولا بنتي أكا كم نشكنا ملا مي فرازية أبي رومي أبي نو على كنا نشكنا نموي أمينا بابا تيدو زراي إيجادو تراتا يورو شرفوكي في ني تشيكانغلي أيوة نعم بابا بوي هايدرا ولد شيخنا أبلا ما هو
ala mɔgɔ belebele de do koyi a kuma k'a labatole do jamana ɲɛmɔgɔw ka décision tali la dɛ ayiwa fɛn fɛn bɛ jamana kunkanko fɔ min ye hɛrɛ ka ɲɛsin Mali ma diinɛ sira fɛ sigida ko sira fɛ ni y'i pabu ye dalakan kunna ni pabu y'i fɔ i bɛ wa i fɔ kana siga o la dɛ hali kɛn yɛrɛ ye o fo ka taa se jamana yɛrɛ kungo ma bu ye hakilina bɛ ɲini a la dɛ siga t'a la dɛ bu ye a fɛnɛ bɛ jɛkuluba de ɲɛmaaya la maa miliyɔn caman bɛ min na n'o de ye i k'a dɔn tijaniya ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen amalakalandenw segin amalakalandenw o t'an ye sa wa o y'an ye Bora nin sira ninnu t'u labɛnnen don k'a bila ko ni baara in kuncɛ baaraw kɛra k'a di Asimu ma nin ci fila kun bɛ kɛ ayiwa nka o waati o de nana bɛn ni waati dɔ fɛnɛ ye diinɛ ɲɛmaaw dɔw de m'u kɛ ɲɔgɔn kan wa an da ma fama kuma ma kunun dɔrɔn tɛ limama kɔni olu banna jamana jɔsi sariya kura in ye dɛ ka d'a kan yɔrɔ kelen b'a la olu ma jɛ n'o ye f'u ye foroba baro yɛrɛ sigi n'o ye point de presse ye o la dakuruɲɛ kelen de bɛ sariya in kɔnɔ n'o ye tubabukan ye ko laïcité olu ko fo k'o de wuli ka bɔ a kɔnɔ n'o b'a kɔnɔ ayi olu bi t'a fɛ u sini t'a fɛ u ka bɔ a kɔnɔ k'a yɛlɛma ni wele cogo wɛrɛ ye o waati kelen ninnu na jɛkulu caman fɛnɛ nana fara ɲɔgɔn kan fanga ɲinitɔnw b'a la n'o ye parti politiques ye société civile jɛkuluw b'a la hali kiiritigilamaw b'a la n'o ye magistrats ye olu fɛnɛ nan'u kɔ da sariya in na o dun y'a sɔrɔ jɛkulu min sigira k'a baara kuncɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na olu y'o ban pewu ni ka t'o di jamanakuntigi ma ayiwa o y'a sɔrɔ u ye kun fɔlɔ bɔ tuma min u tila k'a fɔ ko nin bɛ bɛɛ ka bila la ni hakilina minnu kan ka falen ni min kan ka kɛ bɛɛ k'i hakilina fɔ inclusivité totale bɛɛ sen b'a la o baaraw de taara kuncɛ sa ni avant projet de constitution ka finalisation kɛ k'a di Asimu ma sabula Asimu Laurent Jacques Kulibali n'o Goïta Asimu Laurent Jacques Goïta a faamuna sɔrɔsikɛ ka nafolo nɔfɛ fo n y'a kɛ ko Kulibali ne dun y'a f'i ye Asimu mana mɛn ko ne ko Asimu sɔrɔsiw ka wari sɔrɔ man di ne m'a mɔgɔ naani f'i ye Asimu ne y'a mɔgɔ naani f'i ye o i y'a mɔgɔ naani fɔ n ye hakili b'u la a fɔlɔ ye banque baarakɛ ayi a fɔlɔ yɛrɛ to o ye filanan pharmacien ayi o ye sabanan a fɔlɔ o ye école karamɔgɔ taalen retraite bon e filani ɲɛbilen ni faransi ye filani kɛ ta ko i ba kɛ Maimuna Kamisɔgɔ New York ja ale fa ye école karamɔgɔ kɔrɔ ye monsieur Kamisɔgɔ kɛ kita an tun tɛ te min ɲɔgɔn fɛ an kɔrɔkɛ tɛ yan i kɔrɔkɛ don wa ale école karamɔgɔ ye retraite la ko ni ma fɔra école karamɔgɔ la mais Bengue est ce que polisi fɛnɛ taalen retraite la o ka wari bɛ sɔrɔ wa polisi hali n'a ma taa retraite la a tɛ sɔrɔ fo n'a bɔra polisi degelen don a minɛ la hɔn de la o a minɛ polisi ma dege hɔn na et puis a b'a fɔ k'a dafa kana hakili jigin kɔrɔkɛ la a dafa ala ka hinɛ a la Sisɔgɔ a dafa yanni taximaniw k'a faamu yanni taximaniw k'a faamu u sɛgɛnna dɛ olu bɛ jigin dɔrɔn ka sin ka 200 bila kaye kɔrɔ ka taa n'a ye kaye dayɛlɛ ka 100 b'a fɔ a dafa donc i bɛ 100 fara kan quoi donc taximaniw nana fɔ ɲɔgɔn ye sisan u bɛ 100 don kaye kɔrɔ quoi n'a y'a dayɛlɛ ka fɔ a dafa olu bɛ 100 dɔ in bɔ k'o di a b'i bila a dafa fo ka cɛ tɔgɔ kɛ a dafa ye a b'a kɛ R12 kɔnɔ do tɛ wele do la siga t'o la a dafa Sisɔgɔ parce que ne b'a ye depuis ne retraite la policière la m'a mɛn n ko depuis ne ye polisi dɔ retraite len kɛrɛfɛ bɛɛ yɛrɛ tɛ dɛ ayi ne yɛrɛ tɛ o tuma a ka ɲi kana tɔ ɲɛfɔ an ka taa ni kunnafoni ni tun ko k'e don dɔrɔn ɲɔgɔn man ye donkibaru jɔ yan an b'a tɔ fɔ sisan bisimila bɛɛ ala ka ɲa ka d'a ma an bɛ Mali polisiw bɛɛ fo an b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Sikaso polisiw fo Babada directeur régional Basiru Keyita an b'a fo ka commissaire fila bɛɛ fo an b'u bɛɛ fo u nalen kura dɔn an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ k'u tɔgɔ dɔn an b'u fo an yɛrɛ jɛɲɔgɔn minnu bɛ an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ni polisi adjudant chef major Saliya an b'a fo k'o foli kelen k'a di polisi cɛman ma an bɛ cɛman fo cɛbakɔrɔ 2 ani 2 an bɛ polisi cɛman fo foli bɛ an yɛrɛ tɛ musoman ye
nga fuli be chemai ni ya ba fo yo ka fula nyo ko sera kurugoro ni mi chema ya ofla me nga ta ko ko carte ko biométrique ko mi be nga ta polisi law me ne ka ta premier de la ndin sira ati ngonde be ah chema be premier la wa deuxième chema be deuxième no akay na tna nyo parce que ne ga faire be bon me na nyo le ga ne ga faire be premier de la c'est là qu'on be voilà ay mais abeb se ga be nyo na bo ouais be se ga be nyo na bo abe polisi margo fo direction na amba fo ka marketa fo ambu fo ay policier amuso ye policier madame Keta voilà fla be policier bismillah ne mun kibara be primature là au kuma inde beako ko la vague de nomination des chargés de mission a-t-elle un fondement juridique nyingali gele oya nazara kan ila baba wana ngana be ngana mfamuno de ni dana antipa bagan don na koy baba ko mata munum be ka do premier ministre ga yoro lay ku wele ko chargé de mission cidew ko yelawo a tigile do a jole do a jose yembe sharia ko fowa oya jose sugu jima wala a fondement juridique yala abi kela sharia kono wa aywa chama be ka me nyere ya chama e bololon siraga o mama na ni royal la me ibe ko famu ibe bo khala ben no ko boala si ma nyingal de ko yala kira sharia ka wa be ka ke sharia ka ma badi munum be ka no me ku ke sharia ni mission ala ka turu sama ibado wagadu ya wala turu wagadu abe to ko kun damaro bo ambe kay nomination chama de be ka ke premier ministre ga baraka yoro lay chargé de mission aka cabinet lay aywa naam o foka ke sababu ye jamana dew yere haklina nana fara akoka ko yala nunu mautale ku ke chargé de mission ko sharia dowa aywa ni ngal gele ko do yere bulo ko sharia te o gami nogo boala mamada afoko ko premier ministre akaka anaka kan sharia do min sebena ka nogo boala pele ka bise ka ke ka bise ka ke ibai ka fo ni amdana sharia en ka fi ko alaje ibai ka fo mono minute ne ko sharia ke ku hakilati ya do de abe ikano tigre mi ko o de tigre tiré 0797 PM RM du 19 octobre 2018 Mimbe premier ministre reka cabinet bara kechugo bela jile wala a sharia de folen fleni. Certains pensent même que ce n'est pas légal. Je précise que le fondement d'une telle décision se trouve dans les décrets numéro 2018 0797 PM et PMRM du 19 novembre 2018 qui sera organisation du premier ministre. Aïwa, Rio décret ko laje premier ministre abise ka chargé de mission flata akachageda mbewule ko cellule cellule kili abise ka cellule kili abise ka chargé de mission flata aïwa tamba bulu cellule temps de lo babulu au koro kabise ka chargé de mission tche mwandeta 2 chargés de mission par cellule article 16 aywa bon ayre bise ko cellule non créé ayre de ko chageda non banga ka baraka lay article 19 bo yamaro ya di ama awo ni premier ministre bise ka chargé de mission flan nommé cellule kilo kelena o bayra ka fo ni cellule tambo dro o bise ka chargé de mission ta fo muga awo nasoro cellule tambe primature lay awo wala sai ka ko sharia ma yoro don abe décision ta ku nommé chugumina bon doko ka sera chargé de mission ma tani kono to nakaba no kera amba la je cellule joli be primature lay cellule joli be liya ka tani kono to ta o koro cellule kon dogale o cellule tan awo ya fo bon non c'est même parce que ba ma dawo ma de atarami ako premier ministre a yamaru ba bolo bi a ba bolo sini mais ami nyingal de kessa ne ko cellule joli be primature la ambe dominer ko bi wala ye
ɲininkali gɛlɛn ko yala a ye selili kuraw bange yi wa ɲininkali gɛlɛn mais a bɛ se ka da min kɔni na ni selili bɛ tan bɔ o kɔrɔ ko premier ministre bɛ sariya kɔnɔ dɛ parce que conseil fɛn chargé de mission tan ni kɔnɔntɔn bɛ yen o kɔrɔ ko selili kɔni bɛ tan bɔ bon gɛlɛya bɛ se ka don minnu ka nomɛli la dɔrɔn o ye conseil technique ye conseiller technique olu kɔni bɛ ta an ka forobaca kɛbagaw de la minnu bɛ catégorie A la fonctionnaire de catégorie A o wɛrɛ ye ɲininka de dɛ b'a ɲɛ f'i ye dɛ o ye anw ye journaliste international chargé de don kibaru conseiller technique ministère de l'information magistrats b'o la surasi jalabatigiw b'o la armée ni sécurité la minnu ye san 10 ɲɔgɔn kɛ baara faamu b'o la n'olu tɛ o ye conseiller technique ye f'i ka kɛ fonctionnaire ye walima fonctionnaire dɔrɔn tɛ dɛ catégorie A f'i ka kɛ magistrat ye ou bien i ka kɛ surasi jalabatigi officier supérieur des forces armées de sécurité et puis i ka san 10 sɔrɔ a baara la o faamu b'i la mais fɛn min kɔni ye chargé de mission ye olu b'i ta maa sugu bɛɛ de la o dalu ye min ye dɔrɔn i ka kɛ maliyɛn ye wa i ka papier dafalen ka k'i la i ma deli ka kaso kɛ i ko lasi séjourné et tu jouis de tous tes droits civils et politiques o kɔrɔ ni ala ye fataw kan ye don dɔ la lora bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ chargé de mission a ti bari maaw la surtout que diplôme nin bɛ n bolo ayiwa Konate bɛ se ka k'a ye hali ni baara ɲɛdɔn sɛbɛn t'i bolo aucune qualification professionnelle sɛbɛn fasiriba ko waati de sera sa ko fo ka nin sariya in de jɔsi ka bɔ yen n'an ko Mali kura kɔni awɔ ko sabu n'an ma nin jɔsi ka bɔ yen walima k'a yɔrɔ la tile k'a jɛngɛnen don dɛ sabu premier ministre ka décret de don o la a bɛ ɲini Choguel de fɛ a k'i ɲɛ kɛrɛ jɔ nin ko in na ka yɛlɛma don a la parce que o décret kelen in dɛ o de fana bɛ a ka directeur de cabinet o de bɛ ministre jɔyɔrɔ d'o ma le même décret qui accorde au directeur de cabinet du premier ministre un rang de ministre ayiwa ko ni Choguel ma nin yɔrɔ lajɛ k'i ka dɔn ko Mali kura ale bɛ k'i dulon Mali kɔrɔ la sa dɛ ko Mali kura bɛ k'i dulon Mali kɔrɔ la n'o dun kɛra Mali kura ko o bɛ don ngalama la bon a sariyama yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ bɔlen kɔ a la i ye ɲininka de dɛ a sariyama yɔrɔ bɛɛ bɔlen kɔ a la nka a bɛ se ka walanda jumɛn sama ka bɔ premier ministre ka nin nomeli ba in na a filɛ ka nomeli baden min kɛ kɔsada n'i y'a ko ta k'a lajɛ a kalanko fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ premier ministre a b'a fɛ k'a yɛrɛ laminimini n'a jɛɲɔgɔnw de ye ani minnu ye bɔlɔnkɔnɔ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ comme file fiyɛra ko match banna yanni file ka fiyɛ ko match banna o ye match jumɛn ye transition donc yanni transition ka ban ani minnu ye bɔlɔ minɛ ɲɔgɔn fɛ ka fanga yɛlɛma a bɛ k'o caman de nominer k'o kɛ k'a yɛrɛ laminimini bɛɛ sen ka ye fɛti ba in na sa o tuma maa tɛna fɔ ko n ka juru bɛ Choguel la tuguni dɛ minnu yɛrɛ n'olu ye kɛlɛ kɛ k'a tɔgɔ yanga ni k'a ja yanga ko bɛ faamu jumɛn di maa ma o bɛ yeta jumɛn di maa ma ko Choguel yɛrɛ a yɛrɛ lafiyalen tɛ nomeli ninnu na dɛ awɔ ayiwa ko sabu a ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ yen n'olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ nin na sabu dɛ olu yɛrɛ kɔni dɔnniya foyi yɛrɛ de t'olu la olu kɔni ye bɔlɔ minɛ kule la ten a dɔw yɛrɛ ka kalan ma jɛnya kuma tɛ ka diplôme sɔrɔ tɔgɔ ma fɔ yan o m'olu tɔgɔ fɔ komi a wajibilen don k'olu ta k'u sɔri a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la primature la yen awɔ sabu sariya b'a yamaru n'a ye o bɛ ja jumɛn di an ma sisan k'a fɔ k'u bɛ jamana in bɛ ka kɛ gatoba de ye o tuma la u bɛ k'a tila o dun ni Mali kura hakilina tɛ kelen o la sa a ɲini bɛ gouvernement ɲɛmaa fɛ tɛ Choguel ye sa wa ko yala a bɛna Modibo Keyita ka dulokiba in bɔ k'o bila o tuma k'a yira maliyɛnw na ale yɛrɛ ye jɔn ye sa wa ko o ɲininkali de bɛ ka hakili caman tɛnɛku dɛ ko n'a b'o la o maa minnu sara o baraka wuli ni bɔlɔ minɛ na juillet kalo tile 10 tile 11 tile 12 san 2020 k'olu niyɔrɔ bɛ min dɛ olu somɔgɔw niyɔrɔ bɛ min gato in na dɛ ko bon n'i ye nin ko in ta k'a kalan k'a lajɛ i ye ɲininka question ba de la a kalan cogo wɛrɛ bɛ yen i b'i yɛrɛ ɲininka o k'a fɔra ko ka dɔ bɔ gouvernement ka dunta la i y'a faamu ko bon nin taabolo bi dɔ fara o kan wa a bi dɔ bɔ a la ko hali n'a sɔrɔ a ni sariya bɛ taa
ko est-ce que nafa bɛ nin nomeli ba in na wa ka chargé de mission baden nommé ɲininkali gɛlɛn parce que ko o fana ɲininkali o b'an pousser ka taa ɲininkali wɛrɛ jumɛn na u ka ci bɛ kɛ mun ye dɛ ko fo n'a kɛra u tuguli min kɛra premier ministre kɔ ale yɛrɛ ani ministre 8 ani chargé de mission caman ba de ko mais o bɛɛ la u dɛsɛra ka taa Sɔngo u dɛsɛra ka taa Burema ko walima u takun de u ka mission n'o ye ci ye u ka ci kɛ u ka bureau ni ɲɔgɔn cɛ wa est-ce des missions entre les cellules ou les différents bureaux de la primature ɲininkali gɛlɛn ko maa bɛ se k'a ɲini i ka jamanadenw fɛ cogo di a y'aw cɛsiri aw ka nɛgɛ muɲu e yɛrɛ kɛlen bɛ k'i cɛ foni k'i diya ɲininkali gɛlɛn ko tuma an ka fara ka Mali jeli bɔ sa waatiw sera jamanadenw sɛgɛnnen don yɛlɛma min n'o fɔra ɲɛw jɔlen bɛ o tɛ ka ye k'u ka fanga di peuple ma n'o ye malidenw ye ka ɲininkaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka danamaw ɲini babada ka Mali in d'olu ma u ka Mali in baara voilà n'i ko ko nomeli caman ba ye ko e la sariya don wa a ka sariya don a ka ladura don an grand frère ɲɔgɔn ko c'est mon ladura n'an bɔra gafe kɔnɔ babada a ko ma nɔgɔn dɛ turu ma sa mɔgɔ de kɛra basi ye sa ko ma nɔgɔn n'o tɛ an fɛnɛ tun bɛ se k'o kɛ o chargé de mission bɛɛ e kun ka kɛnɛ cogo min na mɔgɔ min kun ni mɔgɔ kun kɛnɛ ka tɛmɛ e kan a bɛ kɛ zo ye kasa bɛ kɛ tellement e kun ka kɛnɛ n b'a mɛn de n ko e kun ka kɛnɛ cogo min na zo kɔni bɛ mɛn n ko hali bɛ zo kɛ ka minɛ i ka kun kɛnɛya la o ye tiɲɛ yanni ko ko n kɛra zo ye ayi dɛ sur Mamada tulonkɛ ka bɔ a la Laurent Jacques chargé de mission ministère des Maliens de l'extérieur non i bɛ se k'o ɲa dɛ bɛnkɛ ministre b'a dɔn k'a ye mɔgɔ sɔrɔ siga foyi t'o la ne ɲɛ tɛ jamana la an dɔnnen tɛ yɔrɔ min ayi non bɛnkɛ Ala ni kira barika i yɛrɛ bɛ kan min fɔ yɛrɛ bɛnkɛ jamana e bɛ se ka kan min fɔ ne bɛ kan min mɛn kan 31 n b'o de mɛn kan 31 Mali kanw t'o la dɛ ayi extérieur la kɔnɔ chinois ni russe japonais polonais russe anglais kɔni to yen n b'o mɛn ni bamanankan ye i bɛ anglais mɛn ka tɛ bamanankan français n t'o fɔ ani faransi man di ni n taara faransi b'o fɔ bamanankan na ani marakakan bisimila bɛnkɛ ne an bɛ taa ɲɛfɛ ayiwa n'Ala sɔnna bɛnkɛ ne ko baaraba jumɛn de bɛ transition kɔfɛ les défis de l'après-transition en perspective ok baara belebele minnu bɛ transition kɔfɛ Mamada n bɛna nɛn don a dabadɔnu na n y'o de f'i ye k'i kana hinɛ n na ɲininkali la bɛɛ don gafe kɔnɔ min ye le matin Mamada ɲɛtaa baara belebelew de bolodalen don ni transition banna o fana y'a dama sɛfan saba siriden ye dɛ baaradenninw tɛ o baara ninnu dun fana kan ka kɛ de walasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya min seginnen filɛ an ma k'o tɔ ban o la an balima dɔ bɛ yen Musa Seyi Jalo ale bɔra k'a hakilina fɔ a kan réseaux sociaux kan a ka bɔlɔlɔsira dɔ fɛ a ko hali n'a sɔrɔ jatigɛwalekɛlaw olu kɔni ɲɔ ɲɛlen don sabu an ka jamana ye sous développement de ɲɛtaa ma sabati kosɛbɛ a ko maa kan ka min kɔni dɔn Mali ka gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ o yɔrɔ de ye dɛ parce que an sous développé don ayiwa n'o dun kɛra sɔrɔ fitinin min b'an bolo o fana bɛ ka cɛnɛ ka taa fɛ ni bilafɛn dun kɛra a bɛ bila a bɛ ta don o don fɛn tɛ bila a nɔ la don dɔ a bɛ ban dɛ an ka faso bakuru nafolo yɛrɛ ko o bɛ ka taa o siraw fɛ fɛn min ye Mali yɛrɛ ta ye fɛn min ye an malidenw bɛɛ ta ye an jɛlen bɛ min na o de ye Mali ye o Mali mɔgɔ bɛ mun de la fɔlɔ transition waati o transition mana ban o de ye lakana ye ko jɔyɔrɔba de bɛ lakana na bi n'o sera ka sabati k'o ye baara belebele kunfɔlɔ kɛlen walasa Mali ka se ka lafiya ni basigi sɔrɔ a ka dugukolo fan bɛɛ kan sabu o de kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ ko baara belebele wɛrɛ min bɛ yen o de y'an ka ɲɛsin sɔrɔ kankun bonyali o tiɲɛ dɛ sɔrɔ kankun mana bonya o t'a bannen ye dɛ jamana bɛ nafa min bɔ ani nafolo min sɔrɔ Mamada k'a don a don yɔrɔ fɛ k'a tila malidenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara min kɛ o t'a bannen ye dɛ ka tila k'an kolo gɛlɛya an kana segin ka bin nin jɔ nin kɔnɔ n'o ye gɛlɛya ye
kono kera baye ka fo ambi bo nyogon negena ambi bo kulubo kalabo bela awo o be ko fe fanga kanga di muma tuni ni trejo bana ka barka do ola o de kala ko kala nga bla nyefe na fa bade be kala na o ni santa do yende kono kala de yurula ka bi kala be yurula ka bi de yelema munun nana ka nyeshin kalankoma a yelema nun chama masira soro foga ke kala yere obe agoni obe nima karana kadaka akeleme bulu ko fe fenye politique fe de be ka kesisa o de kanga ke wala sa beje fanga kana beje fanga mi kabina nana fene ubu nyeshi kalanko ma kosobere yu nyeshi fanga nyini ne ma politique la wada na ma chefo jamana inte jo atejotine ko ni ya jate mini kalan fa munu banga école de kalan babada ko alo lu yere fene kalan chugo mai ayisa nyata ka sa wati la chugo sa o bela jile valeur na ba doni kasiranye ban ola ronna me bo gafe kono bodone babada folo ni tu yi kam mishi kare kuna ya no c'était ga ni ko la ba me biwo e wolde me tewli ga di mishi ma soufe duguma na jabita kuru ka ko benge babada ga bine gol karam go e kono da e golde musobani na kalanchina bo sisa e wara mimbi ya benge ane gol karam ambere be guru whatsapp killing ona ame vocal ci ñowa monsieur anu su sama ko kay monsieur oui ça va ko ci godi ma fi mo wara o tetlo nga kuma era lere ni nga professeur de ñogon tv taba marakala denin don no fe amajara pop amajara depuis 80 combien depuis fédéral clé tulonge tere sere la wallahi to ko fode man bay duguma sara cego ya nakam be école karamo ya le bita sigile soro doro le mena doro ka foli ni fonga ani ta fo mishi bango bonsoir dene mena na hundo Allah singa wullo ga ti labe doro cego anga boga tan si gerena kamshi sigile ndo yi abta ga mishi to duga na ko dulla so an sigina ga mishi sigile to yi mishi to yo watila da mishi ayere tonyo الحرام aga singa do gafe kono babada ko ni kalan fama kalan nyanama yere soro ka bunya bele soro ka sara nyanama soro ki bae ka fo kala beta wonto go mbako Musa Sey Jalo ko yale ka haklina ko limbe ko fe tuguni ye yin ngare barabba munombe ko hakli de kanga jagabo ango kayanga yere ma horonya kura soro o mala kanga sigida kuraya ka boni hakli na kurawi ka barake yoro bele no ye industrie chama ka ferege kulu sigi senga ka jena mini famu kura no technology ka mbamba oka woni bela jele ko fe ferewde kanga tigesa yurgu bise ka kele ko cejugu dana jumi hinete tolerance zuru kona sera ko lu joro nunde fa la kana la sabati le ko fe mabada ki bayi terubina ka barake ni mali je nyogo bena sorobe mununa ka barake nanyi ko sorobe kangoro ola sa amba nyere kishimi de mo be ko fe odi angana sigi amboro la non retour à la case de départ il faut aller à l'essentiel di transition panadro angantli ni barawma no kera malibe sabati aywa embega fasiri do le matin ko bismillah est-ce que ala khanya khada mega jon ngo kale date constitution kurakula pare naka ale ko chogodi quand un projet de constitution finalisé au Mali deux points le parrainage se désolidarise de tout projet non consensuel de constitution wala ba mana ngana famu benga wala jamana jose sharia kura min kuma be se na nu ya kunje barauke ngani to min be no e parrainage sakajigi je parti uko olu date a projet kuma la de ona kera benga kono nana est-ce que les républicains Mali wala ni dana antenu famu ibe parrainage président no ay intado Cheblen Dramé mbenge esa pour les mbaba no wake Cheblen Dramé hakli bala sa ama dinga ministre des affaires étrangères konte ibe kaka watina wa otundo wala fa asra ale clé de belani covid wallahi coronavirus koni ouais modo
fon garzige chena okay kana to nyave antara biro la me jigina sanser kono ale de garzige chena sawo ale ibulu da ku kana wafla ni mbogo leba ale biye minna ale to do okay la jime ale to fi to fi ko ni wafla chama ne du garzige farachi yangata ne garzige ga boni benga garzige ni yo fomne soro de bula ni ina bom benga isa daro soro de bala ni no den garzige ga bo wala bora Jamana Jose Sharia Kurai, Kabeka Haglina of Farafarade, Udela Fanganito, no de Parenai, Eve Parena Cordoa, Parti pour la Renaissance Nationale, Uludi Pataki Boninga, Tikeneka, Sibiri Marsikalo Inclinani, Temene, Akumainga. Parti Sakaji Parti Decision Ta, Kolu Sente Akununa de, Tamasra Betani, Jamana Jose Sharia Kurai, Utali, Liberda Maduala, Kolu Sente Ula. Uganyema Bayre de Kumanawe, Chiblendrame, Ana Genon, Ukanganyema Munumbe B, Kuka Kufanga Bilibili Daminga, Willa Kanadi, Jamana Fambe, Katlaga Bene Kilia Sabati, Malidu Ninuanche, Walasa, Labonga Faranywanga, Kalafli Jele Saniale Bisega Kechomi, Kalafli Sharia Jele. Parena moga kuna foni ngonna la sa yaira kafo ko kabini November kalo klitani sabasa amba fulani mugani fla luka parti nyema ya so tunye hagli na bojege ne sebendo keo do memorandumi je jamana Jose Sharia kura min kuma fora ko fo president no e asimi akuye ma kodona bauta ubla barala ko kabino wati olu bora ka gafe do bo ku hagli na fo aywa o gafe ngonna la ni haglina min tarani ka foko jamana Jose Sharia kura bena ke ka bena ke sama samali abi ke nywan fam balere ko wa jabi wara foyti soro ala ka fanga mine ka maro tege parena ko de atolu sebo akola ko nama nya abi ke u ka besindu ala aywa ko la tonsugo kumbi ke chugumi ashima ka ke chugula aywa ko kadaka article dobe no sharia kise doy keme ani tani shegi constitution koro ngono mage korole sawa anna ma wuli folo 25 février 92 niyo o sharia kise keme ani tani shegi ta ka laje kiba ko ni baray madamene adamene chugula sharia konna aywa diya jatemine uflega ta gafe mbane ta ka di asimuma benga munum ba kono kunu ma fereke ka hagli jagabo ke ka sigu ko ka bina dinge bele de si malitu ni nyanche société civile parti politique ton ani hagli na chama tigilamaw ka bina ke frafrali nyamba bele de ni nyanche aywa wala sani parena mawka gafe inta ka laje wi decision ta ko lu setna ye atama sira shidila jamana Jose Sharia kura ina ko ni ko fona kera malide be kasigi ka kuma o parena ya nyini fene jamana nyema munum be bi ulufe ku ka fanga be faranywanga folo ka jamana yere la kana folo ka la kana sabati ka beni kilia sabati ninga soroga kala fulu labe aywa ye kuma ne famu ko lu tunya fuyo ku ka kuma bla peu ni ta wati ku kadaka abe domine go bi président de la république tan fe ya folo ayi parce que député té sabu wasablo masigi kalama fili maye ki ke député ote fly sabana jamana fam pele chamanta an yere ka marako kuna oto la kata jamana Jose Sharia kurata kabo ke ko ni mena kes sama di maldu ni nyanche o bena ke fonyo ngoy est-ce que kambe wati gele mi ngono bi ni malibe ko latem malideun afamba babara al transition bala de parti politique ou société civile ku kanga ko bede ke wala sa farafara lu wore kana do maldu ni nyanche kan fanga to ko sobe o furaye jume benga fo malide bede ka be aka o ko wati min dum be sisa o tira ke kuyi est-ce que o masabati folo jamana fancha mambe maworo bulu min tanga fanga yere ko sobe ko dongo watu teni la khano ko parana mawuk na famna o ko haglina min bolula lu tumba fe ganinke o ko be jekulu do de sigi folo balde bebi yere min wo parana mo we jekulu to ko fo ko foroba kuma sigi conseil national du dialogue politique CNDP
o kun kan k'o de bila sen kan ɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan o kɔfɛ n'o o ma se ka sɔrɔ o tuma parena y'a ɲini k'u k'a kuma bila pewu awɔ walasa maliden bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min a ko in kɔnɔna la n'u b'a fɛ k'o faamu n'o ye fanga furancɛ fanga maaw ye k'u ka taa sariya kisɛ in kɔnɔ bani 118 constitution kɔrɔ in kɔnɔ 25 février 92 k'a bɛɛ ɲɛfɔlen don ko n'a ma kɛ ten olu bi sen t'a la parena olu sini da t'a la Majasa Kaba Jakite ale ka fasiri don famuna la ka ɲaga dama bɛɛ jɛ fanga kuma ka ca kuma ma nɔgɔn sinon hakili b'a la ko concertation a taara min kɛ Bamakɔ ANR an m'o to kɛ wa yɔrɔ bɛɛ welelo la ne ko ko tɔrɔmɔɲɔ b'a la ko tɔrɔmɔɲɔ b'a la mais u ye tɔrɔmɔɲɔ min fɔ donkubaru kɛli nafa bɛ ne kan n'o ye ayi aw ma taa dɔ la Bamakɔ wa f'u ye bɛɛ wele o la fo Buye yɛrɛ nana Bamakɔ a la o ye de n taara Buye bonya de kama dɔrɔn bɛɛ welelo fɛnɛ na est-ce que bɛɛ taara o fɛnɛ na Maliden bɛɛ tɛ se ka taa foroba kuma ka ca bɛnkɛ foroba bɛɛ jɛ fanga a kuma ka ca hali ni bɛɛ wele bɛɛ tɛ taa Subada ci yɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ siyɛsi bɔ ye ne natɔ radio la bi ne b'an ka malobɔrɔ lajɛ yan a kuma cogo di a tɔ tɛ hali gɔngɔni 2 bɔ a ka dɔ ka bɛnkɛ ne bɛ taa ka tɔnsigi la o kan ayi ne bɛ t'o de ɲɛɲini wa ne ni ɲɔgɔnna caman ne bɛ t'o de ɲɛɲini dɛ o ye tiɲɛ siga foyi t'o la bɛnkɛ ne kunun kun tɛ 8 mars ye wa awɔ est-ce que Mali muso bɛɛ lafiyalen don wa ɲininkali gɛlɛn ne bɛ ni tigɛ bi ayi non n bɛ fɛ ka ɲininkali ɲɛnamaw de di ma bi et quand des célébrations du 8 mars ma deux fois les femmes maliennes sont-elles lésées Marsikalo tile 8 laadala san o san ni ma fili kabini 1956 o ye musow ka fête ba ye ko yala o Mali musow b'u ja wa yali lésé a kɛra hakilisigi a kɛra lafiya a bɛ se ka kɛ lafiya a bɛ se ka kɛ u ka hakɛw jɔsili ye ni min y'a faamu cogo min sont-elles lésées ko yala o b'u kan wa Mali horizon de y'a fasa Babara musow de cɛsirilen don kɛlɛ o kɛlɛ mana wuli anw fɛ yan hali baraka wuli min kɛra ka IBK ka fanga bi Babada ko n'i kun ye musow bɔ a la a tɔ b'i dɛ san 3 o IBK fanga bin Ala ka hinɛ IBK la ko Mali musow Babada u da tɛ fanga yɛrɛ baara la kosɛbɛ u y'u kɛ denkɛrɛfɛmaa ye ɲininka ko mun na n'i ye Mali gouvernement ta k'a lajɛ ministre 28 tɛ wa muso joli b'a la 6 a ka jamana jɔsi sariya kelen tɛ yen min ɲɛmaaya bɛ muso bolo o tɛ yen o tɛ yen dɛ ayiwa n'i y'a jateminɛ muso damadɔw de bɛ yen minnu donna nin gouvernement in na madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ n ba dɔgɔnin Sisɔkɔ bon n ba dɔgɔmuso don sa komi a bɛ ministériya la Lala n'i kɔ a bɛna kɛ bayini ye awɔ Sidibe Dede Ousmane muso minnu bɛ nin gouvernement na n bɛ k'o de fɛ Jaminatu Sangare Jawara Awa Paul Diallo Isa Paul Diallo dɔgɔmuso Wadije Funɛ Kulubali o ye n ka muso ye i y'a faamu Fatumata Seku Diko olu de bɛ gouvernement na musow tɔgɔla ye ko ne tɛ muso man ca an ka ɲɛmaaya la dɛ hali wasabulo min filɛ n'o ye CNT Mamada Da ani Damanga n'an don n'o kɔnɔ k'o lajɛ muso 42 k'a sɔrɔ wasaden 147 muso 42 ko b'a yira k'a fɔ hali 100 musow jɔyɔrɔ ka kɛ 30 la o ma labatu o la i n'a fɔ sariya 2015 052 y'a fɔ cogo min taara 18 décembre 2015 ko de nana an balimamuso n'an furumuso n'an baw o de kɛn bɛ k'a caman dusu tiɲɛ sabu an bɛ ye kɛlɛw la an bɛ ye ɲɛtaa baaraw la mais fanga marali mana se ɲinan bɛ k'an kɔ k'o kɛn bɛ ka muso caman dimi bi bon n'i y'a jateminɛ jamana jɔsi sariya kelen tɛ yen muso bɛ min ɲɛmaaya la hali an ka service da belebelew a ɲɛmaaya bɛ musow bolo o ka dɔgɔ dɛ k'a sɔrɔ musow ka ca ni cɛ ye Mali la o kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye musow de bɛ k'u ka nisɔngoya yira sisan k'a sɔrɔ fɛn caman b'a yira k'a fɔ ko musow ni jɔda ka kan dɛ awɔ ne b'a f'i ye n ko n'i y'a dan ne ma jamana bon n bɔra gafe kɔnɔ quoi n'i y'a dan ne ma Mamada
ka jamana kuntigiya di muso ma o tɛ dɛ n bɛ tila ka segin Côte de mariage yɛrɛ ka bɔra dɛ ka dutigiya yɛrɛ di muso ma awɔ no yo ke bɔra an ka laada kɔnɔ dɛ o tuma Mali ye pays islamique de yan ayi mais an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ de o ayi ko Mali ye pays ka islamique dutigiya di muso ma awɔ ka jamana ɲɛmɔgɔya d'a ma ka dutigiya d'a ma o tuma bɛnkan cɛw bɛna kɛ mun ye e k'an ɲininka banna munna Mamada n'i ye muso bila i ka kow ɲɛma du kɔnɔ sisan an balakaw ka hakɛ to Ala y'anw hakili bonya n'u ta ye n'u ye fili min kɛ an b'o dilan u kɔfɛ mais ni dutigiya tora anw bolo i komi a bɛ cogo min na bi Mamada anw bɛ se ka fili kɛ n'anw filila ko fila don soit musow ka faamu tɛ fili in ye parce que u ka faamu ka dɔgɔ n'a ta ye soit u ka faamu tɛ fili in ye kelen walima n'u ye fili in ye tellement fanga bɛ cɛ dɔw kaman kɔrɔ u ka du kɔnɔ i b'a k'u faden de y'u furumusow ye muso b'a ka fili a b'a fɔ n bɛ ka taa fili sira kan dɛ nka n'i y'a fɔ a ye sa a bɛ n lanjaba donc famille bɛ taa o fili ka tɛ furu e ma ye maraka du ci man di yan i bɛ maraka du ci bi i ye baara sɔrɔ parce que musow de bɛ ɲɛfɛ marakakɛ a b'a muso bonya kojugu a tɛ ko bɔ a ta la dɛ mais n'a y'a ye a filila a b'a bɔ a kan ni muso ko a tɛ bɔ o fili de kɔnɔ o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de o ka gɛlɛn an ka segin ka don gafe kɔnɔ ko muso bɛ k'u ka nisɔngoya yira o de la hali n'i y'a jate minɛ dankari kɛra musow la kalanko la an ka jamana in kɔnɔ yan dɛ k'o kɛlen bɛ degunba y'u ma o kɛlen bɛ k'u ka ɲɛtaa don ngalama la Mamada fɛn wɛrɛ bɛ ka musow sɛgɛn anw fɛ yan o de ye kɔnka furu ye mariage précoce ani diyagoya furu ko n'i kɔnna ka muso don furu la i ye kalan kɔni i y'o da de sɔgɔ a ɲɛ wa an ka sigida la musomanin ni cɛmanin u ka hakɛw tɛ kelen o b'a yira k'a fɔ cɛmanin caman de bi don école la ka tɛmɛ musomanin caman kan ko hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw y'o cɛsiri k'o la ka panpala ko nka hali bi dankari bɛ ka kɛ musow kɔnɔna o la dɛ an ka bɔ yen hali n'i nana fanga ɲini tɔn kɔnɔna la n'o ye parti politikiw ye Mamada k'i b'a ye association kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la fanga cogoya la ko n'o kɛra musow bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la cogo di wa bɔ ɲɔgɔn la bɛ don ngalama la o la sa hakilina jiginna Mali yɛrɛ tariki laban-labanniw n'i y'a ta k'u lajɛ muso damadɔw de y'a yira k'a fɔ an bɛ se ka jamana in mara u y'u bolo bɔ fanga nɔfɛ fɛnɛ ko président nɔfɛ kɔni e t'o kalama Madame Sidibe Aminata Diallo n ka dɔ wɛrɛ f'i ye Madame Haidara Aissata Cissé i t'ale dɔn wa Chateau Madame Kante Jɛnɛba ni bɛɛ ko Jebunja ye an y'a ka campagne kɛ yan bon jamana jɔse sariya ɲɛmaaya la muso dɔw kɛr'o ye Cour suprême na Kayita Kaɲɛntaho Diallo kɛr'o ye o delila ka kɛ ani muso belebele dɔw maliyɛn bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn hali n'i m'a ye i y'a tɔgɔ mɛn Manasa Daɲɔgɔn ale kɛra Cour constitutionnelle ɲɛmaa ye ka tɛmɛ ko jamana ɲɛmaa min ye jɔda di musow ma ka tɛmɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan e b'o dɔn wa ayi Ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture n den safuru la n kɔrɔkɛ den parce que a fatura ka ban a nafa tɛ n kan tun ale de ye jɔdaba di muso ma min ɲɔgɔnna ma kɛ Mali la hali fɔlɔ ka muso kɛ premier ministre ye Mali la ATT de y'a kɛ i b'a muso tɔgɔ dɔn ayi Ala ka hinɛ la Madame Cissé Mariam Kaïdama Sidibé premier ministre chef du gouvernement sous le magistère du président ATT paix à son âme yɔrɔ dan o ye dɛ donc sɛbɛn fasiri b'a ko musow kɔrɔtɔlen don sa danaya ka da u fɛnɛ kan ka jɔdaba d'u ma awɔ an ka jamana jɔsi sariya ɲɛmaaya k'a d'u ma sa ok wala n'i ye ne kɛ Mali président ni gouvernement ye 28 ye muso 24 muso 24 cɛ 4 n'o cɛ 4 ko ko pɛndɛgɛlɛnbaw b'u ye k'o 4 bɛɛ kɛ muso ye mais e tɛ kɛ président ye le seul président min ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ ye muso ye ne yɛrɛ tɛna sɔn o la e ka kɛ président ye hali ni indépendance fête bɛ kɛ orchestre min bɛ na i b'a dɔn n bɛ orchestre jumɛn wele les Amazones de Guinée a orchestre mɔgɔ bɛɛ ye muso jimefɔla gitarefɔla baterifɔla a bɛɛ muso et puis surasiw don
Habenge. Non, tiens, il y a muso avocat. Mais l'avocat défenseur de pas. On peut wele go. Muso avocat. On peut wele go muso ka Laurent. D'accord. Abo chokola comme ere muso défense tan chokola. Bozola na nyevle ni ni. Nya fa me comme ere muso défense tan chokola. Ma ni mali muso befe. Awo. Uka orange bona chi ma cheku ni mbwala. Obe janye, hein? Aide. Bon, baba de. Nous même mi hein? No kera sebe ko isa. Wallahi muso ka dita be chani cheuta ni Lorama. Oh, on kambo de make. Parce que e défense ta. Sidaka nana ka jekulu ta to rekala. De manima. Ami pour muso ke nyanga doro. Nana semblin. Présidenti. Baba no kera. Wallahi te tige cheula foyi. Muso benga gongoni fa tew. Ngombe wele ko muso ko lura. Chew chei muso bu ala ka sumuni boy bulu la ka funu boy yela. Chew chei muso je war la ala ka buri ko ne lera na to radio la ngato wal ma fiento do gato. Ba ya tan gafe. Parce que c'était ka ne jili kalani. Yi fara jamna do gawel ni bla. Oyi kungoy. Ko ne muso défense ta. Oui merci tie mais sira forum na ne benge. Kanga gouvernement bege muso il faut manani débat do ni ne kera muso 22 septembre nimba discours kala mais orobu de do ka soutien do ka musoro siri ga uruja ka uruja le bro ke dala al harab safu malien safu d'abord la présidente de la République le président de la République madame Laurent Jacques Coulibaly, je veux que les femmes, quand on partage l'argent du Mali en 3 positions, que les femmes prennent 2 positions, les hommes se partagent la position. Comme malienne et malien. S'il y a 200 personnes qui doivent aller à Iji Al-Kaba, sur les 200 personnes, 190 femmes. Allah Akbar. Président Mabo. Et que président Omabo. Malien, malienne. Si je suis président, toutes les banques, directeurs, douane, impôts, trésor, transport, toutes les femmes. Ministre de la Défense, femme. Ah non. Affaires étrangères, femme. Économie, finance, femme. Ministre de la Justice, femme. Ministre de la Défense, Babada Traoré. Non et non. Jamais. Babada Moussoufou. Amoufou. Kouni Chesiri. Koko Chesiri. Koko Nani Chela Batoko. Agame Moussouma. Moussoumouno, Ala Furu Gartigala Nube Furu Batu. Sul Ladru Ankambouma. Katitiri Ala Nyesranye Ankambouma. Alaka Sangorta Douma. Babada. Alaka Chomina Gadi Moussouma. Dogara Jiebe Lafia. Chegana Alaka Moussou Nogawi. Parce que ni Chegana Chara Jamana la Kanyeta Betoya. Ayeni Fosalo Cheganando Rajoina. Ayedota. Toko foye gashi atigi yoroma jana kungana nezu ay benge iga kuma nonu ngona do bi kulo wanga do jenge ne do kuju chogori ne gon be mu fie muso ko ni amu sangorota ambu deme nga muso mi fene mana kavokali yaire ye kadri place ni fidini soro ka cheke o kuma kala senduguma o fene ma foda ay me muso mboko muso ko tigila ma benge kanga donda worola kuyi ay oye muso ko dombalu muso do be nu ye place soro kaye kafokulu de be responsable ala afurtia mimbe abaye kafoko chechama de be ale bulu commander bararola bina fokale ba cheke kuma susu fakalaye oye muso ko dombalu afaye non tene terge do be Burkina abe barake télévision so de la abe barake télé de la mais abe retraite la bi amuso be barake Union africaine de la Addis Abeba voilà Nintun Taret ma belle, donc avec un fond à résidence, parce que une terre muso de voilà. Addis Abeba Nintaret, à Soro Marambe, donc avec un fou. La température, on a nana gabo Éthiopie. Avec tout tobi, car face à ere, qui nyongri Canada, ma chega salon à Kalamani. Comme et qu'à Addis Abeba, tari nous a solo. Addis Abeba. Imagine au revoir. I think you know. Même pas n'ayez na mayendo. Bege yang boti de kono bi kange tulbara kono kandi muso ma bi anse afuike amambala ka ofo okba alaka hakile ni mate anuma amin bega mita nyefe aywa bega ando ndo gogo na tabaya
K'a bɛ kosi maa ma min ka bon ni i yɛrɛ ye. Wala n ko natabaya n'i m'i kɔlɔsi a bɛ kosi ma i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min na dɛ. Kosɛbɛ. Bisimila bɛnkɛ wala an ka faamu ne yɛrɛ bɛnkɛ Seba Jalo ka faamuya k'a fɔ Talibe Baraji ani Lansana Sosoko Janju bɛra lase. Un charlatan multiplicateur de billets dans les mailles de la section de recherche. Ne b'a fɔ faamuya la fɔ bɛnkɛ a fɔ bamanankan na. Mabada ko Batuta Mori dɔ min bɛ maaw nɛgɛn k'a b'u ka wari caya o de filɛ ka sigida bɛɛ maaw gosi ka bɛn don kelen ma ka tunu. I kabako e ka wari b'a la. Ayi o ko kɛra cogo di? I ka wari bɛ sɔrɔ nin sugu la wa? Ayi. Kamalen a tɔgɔ bɛ yan kojugukɛla i b'o tɔgɔ fɔ maaw k'o kɔrɔ. A fɔ a tɔgɔ fɔ. Mohamed Dam Ndiaye ni bɔ k'a ma ko Dam Koki tɛgɛ dara Botindinga. Fa bi tenteli ma. Kamalen nana a ye welewele da de kɛ sigida la. Yɔrɔ nataba o ni sugu lamini tɛ ban. Natabaya de ye i k'a dɔn tulo fara bonya n'o tɛ tulo datuma ni dabulunin don. Mamana natabaya de ye wulu da jɛnya n'o tɛ a tun pɛtɛlen don koyi. Min b'a kɛrɛfɛ a b'i da pan o kunna k'a bɛ ɲɛfɛla sama Ala yɛrɛ ko na nk'i da yɛrɛ sama sa. Siɲɛ kelen o ka k'a bannen. Welewelew dalen n'i b'a fɛ k'i ka wari bugu namara tɛ jinɛmoriya tɛ i b'a wari dun i sago la o de kɛ ka maaw wele. N'i ye 60 di i bɛ miliyɔn 3 sɔrɔ. N'i ye miliyɔn 10 di miliyɔn 100 b'i bolo. Babada ja kamalen kɛn bɛ ka alikuranɛ de dilan mais a kartɔnnama de don. A sanfɛla ye kuranɛ sɛbɛnninw b'o kan i bɛ se ka kartɔnni dayɛlɛ m'a dɔn n'i y'a faamu wa. N y'a faamu. I b'a ko livre don. I n'a fɔ magnétoscope tun bɛ bila pochette min kɔnɔ. Voilà. N y'a faamu. Donc maintenant a b'a dayɛlɛ yɛrɛ k'a yir'i la. I ye 60 de di wa. Ok nin don i b'a dayɛlɛ. Est-ce que i bɛ miliyɔn 3 sɔrɔ. Mais n'i farata ou bien i kɔrɔtɔra k'a dayɛlɛ yan'o cɛ k'a kɔnɔ lankolon ye a tiɲɛna. I ka wari t'ale fɛ. Alahu akbar. Mɔgɔ bɛra kabini o kɛra jama nana. Mɔgɔ b'a makɔnɔ. Jamaw nana. Ko hali ministre dɔw ni directeur baw y'u den ka na su fɛ. Ministre kelen bɛ yen ko ale ye faso wari de juru yɛlɛnna. Contrôleur kan ka na ale kama. Fo miliyɔn 400. Alahu akbar. Donc o na miliyɔn 40 la. A ko nin don i b'a dayɛlɛ. Est-ce que commerçant dɔw nana nin don i b'a dayɛlɛ. Jagobakɛla dɔw nana nin don i b'a dayɛlɛ. Babada o don in bɛɛ ye don kelen de ye. Don kelen. A ye date kelen de fɔ a bɛɛ ye. I nana cogo cogo a b'a f'i ye nin date in don i b'a dayɛlɛ. A y'i to la radio baarakɛla nataba dɔ nana o ko k'ale mago bɛ miliyɔn 50 de la. A ko k'i bɛ na ni miliyɔn 5 ye dɛ. O y'o sɔrɔ ko di yan. Radio baarakɛla ye miliyɔn 5 kɛ ɲɔgɔn kan a taara di. O radio baarakɛla jumɛn ye bɛnkɛ? A bɛ Sikaso. Sikaso radio so jumɛn na? Est-ce que Royal tɛ? Radio Royal la. Awɔ. A ye miliyɔn 5 nin bɔ min bɛnkɛ k'o di. A ye Ala minɛ ka taa radio in de garanti a bɛnkɛ dɔ ma ko tonton Sila Ameriki ka radio garanti k'a k'o tɔgɔ la o ye miliyɔn 5 di. A taar'o di cɛ ma. Subhanallah a dun ko kɛra cogo di sisan sa? Ayiwa. Radio baarakɛla yɛrɛ a tɔgɔ tɛ yan n'o tɛ n tun b'a f'i ye. A tɔgɔ tɛ yen. Bon fo n'a tɔgɔ bɛ dugu ma. Ayi ni kɔni ko radio Royal kɔni. Awɔ. O ɲɛmaa don. O ɲɛmaa don. Awɔ. A ye miliyɔn 5 nin a ye radio da garanti la miliyɔn 5 k'o minɛ k'a di. Tonton Sila ma wa. Bisimila an bɛna lajɛ fɔlɔ jaabi bɛ kɛ cogo min. Ayiwa. Babada. Naam. Ja ye don min fɔ dɛ. Bɛɛ sigin tɛ k'o don kɔnɔ sa wa. Bɛɛ sigin don. A ye wariw kɛ ɲɔgɔn kan sa. Babada dɔɔni y'a jɛ miliyɔn 80 na. A ko aw b'a dayɛlɛ don min aw bɛna ne sɔrɔ yan ka jaabi di yan. Ne tɛ manamana mɔgɔ ye dɛ. Ala de ye nin dɔɔni kalifa n na hali n'i ye bɛlɛkisɛ 1 kurun tɛgɛ kɔnɔ n'i ye n tɛgɛ dayɛlɛ a bɛ kɛ 2 ye. Jaw namara daliluw bɛɛ b'a bolo. A b'o yɛlɛma k'o k'o ye. I yɛrɛ sigilen ɲɛna. E kɔni bɛ don o la. N bɛ da o la. Babada ja ye don kelen de fɔ an bɛɛ lajɛlen. Aw ye bɛnkɛ. A ye jaabi d'an ma. O don Jawo ye kamalen ta don ye. Ni ka boli kɛ. Sen tɛ k'a ni ko laban. Ka boli. Babada kana jama fiyɛ cɛ ka da la. U taara a ka so dayɛlɛ. I b'a ko maa ma deli ka su kelen si ni so kɔnɔ. A ma ɲina ala a sen nɔ buguri kɔ so kɔnɔ ye. Kɔsɔkɔsɔ. Bɛnkɛ dun y'a kɛ cogo di sisan? Ayiwa an y'a yira ala la. An tor'o la. Radio baarakɛla min ye radio garanti. Awɔ. Ale ka téléphone sonnera a ɲɛ bɛ Ameriki numéro la. A ko oui monsieur le directeur.
Voilà, c'est celui-là. Sini sogoma juma ni banga million duru dimbe radio fere. Ala ambulo bola radio kula. La meba na manyama ni ambulo bola radio kula. O te dugu wargo ba. Ni directeur na tabako ne. Ah? Ma famunde? Ay, mbe kuma langele na benga. Ko ni directeur mu? Ngo ne kante ma benga. Mbe ni directeur de. Okay. Okay, ni na tabasuku fla katanga radio de fere ne dale. Dongi bargo banende ne sa. Ay kame directeur wara juma ozo fora. Ay, ozo fora directeur te. Mi aga radio re de fere. Kaka radio di garantie la. Ka million duru mine. Oh, do na tiki ka million duru madama ba radio fere do ambulo bola radio kula ne dongi barko bane. Ateta Senegal. Atege rego. Senegal. Senegal rego. Ay ne fere ba ke Senegal ni kula ba de ni chema ne fere te nawo. Obara ala ka tini na ka chibai. Ja che prele ka bibo. Aka jamana ni jamana were min be dance bo. O frontière la che mine na yi. Abana. Bulu dara botintinga. Fa bi tintin. O ya soro wari mine anata doche. Million bi kononto doni nga jeula. Obara ya soro million 1 duru dunga ba. Daga bana so do sa million 1 duru. Ko kon taranaye. Sebe fasiri ba ko ko na sege segera ni ko blara bawaji ga buluka doni mi mana daku na nyayi radio baragale nga warbi soro chugumi ka sara benge ya radio ga fi dilli gala go be sino marabata sibi numbe ka to do sila dilli ka dilli ke bina dilli radio baragale ndingere ni nyeji be nyona abe nyona ande ka dilli ke dilli ke to no sila gi buluda aka buluda du sula fono ni da ko be nyayi kun na tabaya de adinge ni na tabaya sa bora ula sa na tabaya ni kolosi abigi makasara ya bege ora magane orange mun be wole ga kika orange fidelité olu de mane wele odo na orange fidelité mun ma foko anga wardi ko balma ke ka compte ke orange fidelité ka abuguna sisan akwa abuguna oro mina na ngo auta ngo ya garzige alle ngo no fo ye obi o fanni banni nye ana obi ble ne bi boru kala ma obi ne ngo wannan nin ce jugo era ko ngo ya garzige auta ne gara so be ga ta da do botinti nawo ode mi rega blo jawara ya kage ko mabe mo waje ga flene rega yoro confession mugula barabada asro police do tume atoko fo gasi ode tume berla do wili police ni fene jinal do dinde do wili ko no lura merci ambe chwa karsa voilà ye che wili ga wili ko way blo jawara do le même blo jawara foko boni forango 50 la donc me kanga sodo jo sanmula ma ba sokura do jata me lo aseta wal bu babal do ko nay e da je blo jawara be ay blo do so utaru tege da bu tintinga kike wal mo witi katana ta ce ni ngel mo to koy debe polisu no fa ata do ko na yere de asuita o ay ne mi wela la tendo ere est-ce que je te dis